Aw bisimila Kanta Media ka dɔn kibaru kan min bɛna lase aw ma aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ. Bi ye araba ye novembre kalo tile 19 san 2025. Aw ka dɔn kibaru a waati sera. لبيك لا شريك لك لبيك aw minnu bɛ n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo a y'aw jigi kɛ agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bateau kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bateau ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sagiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ u jabala filɛ nin ye Amdalaye ka ɲɛsin Lafiyabugu kaburudon daba ma mɔtikaw fɛ u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye arajo Keleya Gawusu Kuma ale ka numéro ye 66 72 86 32 agence in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Traoré ale ka numéro ye 76 31 68 57 agence Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Tarata don octobre kalo tile 21 san 2025 agence Kuba Voyage ani a ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu u ka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka u kunda Madinɛ kan nin don kɔfɔlen na Kuba Voyage ka ni umuraden ninnu o tun nisɔndiyalen don ani u bilasiralibagaw agence Kuba ɲɛmayaso ko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye décembre kalo tile 23 ye ani janvier kalo tile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen fila la a minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don fila la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo a ka wuli teliyala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ agence Kuba ɲɛmayaso la Bamakɔ kura k'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. Mali tile kura ye kunnafoni di kɛ min bɛ bɛn ni Keleya ko fɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin parce que n'an y'a jateminɛ nin waati laban ninnu na ni tile damadamanin kɔnɔ kuma caman tara ka ɲɛsin Mali ma jatigɛ wale mɔgɔw an'u dɛmɛbaga juguw fɛ pour ka se ka malidenw bɔ k'aw jatigɛ an bɛ min ɲini jamanadenw fɛ an k'an sigi an ka hakilimada an ka kɛ komi ŋɔmi yirana mɔden waleya mun bɛ ka kɛ Japan waleyaw de don n'a y'a jateminɛ an bɛ tɔgɔ fɔ kɛ Américain jamana ko u ka lasigiden mun bɛ yan u ka mɔgɔ bɛ yan ko bɛɛ ka bɔ Mali kɔnɔ France y'a fɔ ko Mali minɛra ko Bamako minɛra kaban ko groupe armé mɔgɔw kɛlen don ka Bamako munumunu bon an mun bɛ an ta don fiɲɛ wulila ni an y'an sigi dɔrɔn ka jateminɛ an b'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ ye papaw de ye pour ka se ka jamanadenw bɔ danaya kɔnɔ ka ɲɛsiw ka jamana marabagaw ba bi an ka fɔ ɲɔgɔn ye sigidaw la an ka fɔ ɲɔgɔn ye an ka mɔgɔ mun bɛ tugudaw la k'a fɔ bɛɛ k'i sigi k'i hakilima da min bɛ ka kɛ u kana miiri ko bɛ jamana kɔnɔ fosi tɛ yan gɛlɛya bɛ yan tiɲɛ don mais k'a fɔ k'u bɛ k'a bila degré min na o ye nkalon ye mais n y'o de fɔ n bɛ tilen k'o de fɔ mɔgɔw ye u kana da nin ma u ka fiɲɛ tigɛ n'u ye fiɲɛ tigɛ maliyɛnw tɛ wuli ka tugu nin fanga kɔ juguya sira fɛ kɔni an bɛ wuli k'an jɔ ni fanga ye bi an bɛ wuli k'an jɔ ni fanga ye bi sini parce que n'an wulila ka jɔ fanga an jɔra anw yɛrɛ de ye n'i ko Mali i b'a fɔ i yɛrɛbakun fɔlɔ mɔgɔ si t'a kɛ mɔgɔ si ye an bɛɛ bɛ kɛlɛ nin na ka se ka jamana nin bɔ ɲɔgɔn la parce que fosi t'an bolo jamana nin kɔ. Faraɲɛjɛkulu dɔ sigilen bɛ sen kan min bɛ baarakɛlaw degi baara la ni ka tila k'u don baara la an ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin bi dudɛmɛdenw tali tɛ diɲɛ ko ye an ka du kɔnɔnaw la nka a jɔda bɛ yen ka kɛɲɛ ni yɛlɛmakuraw caman donni ye an ka adamadenya taasiraw la cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenw de bilalen don sen kan ni dudɛmɛden dɔw kunkanko kumaw ɲɛnabɔli la ni o ye agencew ye u bɛ na nɔ an b'a fɔ ka ta san 16 ka taa bila san 30 an bɛ tali kɛ o intervalle de kɔnɔ donc n'a tigi tɛ san 16 bɔ an t'a ta n'a tɛmɛna fɛnɛ san 30 la an t'a ta donc o intervalle de kɔnɔ an bɛ tali kɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ cas exceptionnel di minnu ma par exemple ni a tigi bɛ taa sɔrɔ san 15 de don
bon a si ma se kosɛbɛ a tɔw ma jan a bɛ san 16 bɔ i fɛnɛ b'a sɔrɔ a farikolo bɛ se ka baara kɛ donc an bɛ o tigi ta sinon i bɛ se ka san 16 fɛnɛ bɔ n'i ka dɔgɔ an b'a fɔ k'u ka taa n'a ye fɔlɔ parce que dɔw bɛ i b'a sɔrɔ a fari tɛ se baara giriman dɔw kɔrɔ donc an t'olu ta mais san'o cɛ fɛnɛ an bɛ denmisɛnnin minnu ta an b'a yir'u la k'a fɔ déjà u bɛ na u t'i bila ka taa baara la ten an bɛ kalo 1 formation o de bɛ d'u ma donc o formation fɛnɛ kɔnɔ an b'u jate minɛ k'a ta jogo ta fan fɛ an bɛ jateminɛ k'u kan ka u ladi ladilikan dɔw di u ma kalo 1 de kɔnɔ n'a tigi ka baara kɛcogo ka ɲi donc en fonction de ça n'a bilala min tɔgɔ karisa bɛ ta a bɛ baara kɛ a fɛnɛ jogo ka ɲi an bɛ sɔrɔ k'a tigi bila ka taa baara a bɛ se ka kɛ an ko kalo 1 dɔw fɛnɛ bɛ yen ni hali kalo 1 dafalen n'a ye halisa baara kɛcogo man ɲi a t'i bila ka taa baara la fo an yɛrɛ ka convaincre ko karisa kɛni bɛ se baara la. Centre Vincent maaw bɛ u ka dudɛmɛdenw di mɔgɔw ma ni bɛnkan sɛbɛnw de ye ani sɔngɔ jɔnjɔnw na. Sɛbɛn de b'anw ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'o wele nazarakan na contrat donc o contrat de kɔnɔ fɛnɛ condition dɔ de bɛ yen donc ni an y'o yira patron na n'a jɛra n'o ye contrat bɛ signé o kan kan donc prix ko ta fan fɛ a bɛ daminɛ 5000 la ka taa bila fo 15000 la a bɛ dépend an bɛ minnu bila ka taa 5000 la n'u u siɲɛ fɔlɔ de u bɔtɔla yɛrɛ village la u tile 1 ma deli ka se Bamakɔ wala u tile 1 ma deli ka baara kɛ parce que an t'u baara kɛ cogo dɔn u bɛ taa u ka baara fɔlɔ o généralement o ye 5000 ye donc n'a tigi delila ka baara kɛ expérience dɔɔni b'a la a ye baara kɛ patron caman fɛ déjà an b'olu daminɛ 6000 la ka taa. Centre Vincent Maria maaw ka fɔ la olu bolo tɛ don u ka dudɛmɛden ninnu si ka kalo saraw kɔrɔ nka u b'u dɛmɛ a maracogo ɲuman na. Wari bɛ di den yɛrɛ de ma a ka salaire ye 6000 de o y'a yɛrɛ de ta ye donc an ka dimanche don fɛ wari bila bɛ wari ta bɛ u yɛrɛ bɛ n'u ka wari bila banque tɛ i n'a fɔ Orange Money fɛnɛ tɛ mais an b'u dɛmɛ parce que dɔw bɛ na u tɛ se wari mara cogo la u b'u ka wari bila a bɛ tunun u bolo donc an b'a f'u ɲɛna n'a ka di min ye an tɛ mɔgɔ si diyagoya n'a ka di ye i minɛ i ka wari bila ni mako b'a la i bɛna ta o wari fɛnɛ bila la an bɛ carte dɔ de dilan ka d'u ma i minɛ i ka retrait kɛ ni min ye ani b'i ka dépôt kɛ ni min ye donc mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka o wari ta n'a yɛrɛ tɛ a ka parent dɔ k'a fɔ n bɛna wari ta non an b'a ɲini tuma bɛɛ den yɛrɛ de bɛna a ka wari bila a bɛna a ka wari ta an fan fɛ ni mɔgɔ nana tali kɛ juste an bɛ contribution de ɲini patron fɛ ni nana mɔgɔ t'an fɛ a tigi an b'a fɔ k'a ka 5000 di o kɛ contribution ye ka centre dɛmɛ n'o ye. Dudɛmɛden ninnu doli baara la o tɛ kɛ agence mɔgɔw ka baaraw bannen ye tuma ni tuma u bɛ to ka jateminɛw kɛ fɛnɛ mɔgɔ fɛnɛ bɛ mɔgɔ la olu fɛnɛ bɛ na vraiment ka n'an féliciter a ye denni min d'i ma problème foyi tun t'a fɛ dɔw fɛnɛ bɛ na olu bɛ n'o plaigner ne yɛrɛ hakili la diɲɛlatigɛ la baara adamadenya fɛnɛ o tɛ ban la i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn faamu i ni dɔ tɛ se ka ɲɔgɔn faamu o cas la an bɛ to ka min garanti ni min nana mɔgɔ ta n'u ma ɲɔgɔn faamu an b'a fɔ na n'a ye parce que i ni dɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu i ni dɔ tɛ ɲɔgɔn se ka ɲɔgɔn faamu ni ma min faamu i bɛ n'o bila i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa ɲɔgɔn faamu donc an bɛ mɔgɔ wɛrɛ d'a ma. ayi yan ne siɲɛ fɔlɔ de yan baara la de ayi ne ma baara kɛ yɔrɔ si la ne yan tɛ mɔgɔ 3 ma nɔgɔn dɔɔni dɛ fɔlɔ mun ye denminɛ de filanan kɛra tobili ni yɔrɔ jɔsi ma patron bɛ n'a musokɔrɔba dɔ de ma parce que la hali ni taara fɛn san na a b'a fɔ i t'a la sigi ou bien ale b'a sara a tigɛ i sara la a tun bɛ to k'o de kɛ ne la awɔ n bɔra o baara la sisan n bɛ ka dɔ wɛrɛ de ɲini ne bɛ n ka wari bɛɛ sɔrɔ. Mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ agencew de suganti u ka dudɛmɛdenw kow la u ye a seereya ko nimisiwasa bɛ sɔrɔ a la kuma dɔw la ko danfara fɛnɛ bɛ agencew ka dudɛmɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ka baarakɛla ninnu n bɛ t'u bɛɛ ta masɛriw de fɛ yen nɔ cathédrale la ne bɛ baarakɛlaw ta a bɛ san 6 bɔ sisan n y'a daminɛ fɔlɔ min na n mako tun bɛ mɔgɔ la ka na n den minɛ n ye ɲininkaliw kɛ autour de moi parce que n tun tɛ fɛ ka mɔgɔ ta ten donc n ye ɲininkali kɛ kosɛbɛ donc mɔgɔw ye olu recommandé ye masɛri ninnu recommandé ye n tagara donc n ye mɔgɔ fɔlɔ min sɔrɔ ala y'a kɛ mɔgɔ kalannen donc a nana a tun b'a occupé n den na ka ɲɛ a tun b'a occupé sokɔnɔna yɛrɛ la ka ɲɛ kosɛbɛ donc o kɛra n ka daminɛ ye donc comme daminɛ in diyara n na kosɛbɛ donc n fɛnɛ ma yen bila tuguni chaque fois n bɛ n ka mɔgɔw ta yen a bɛ san 6 bɔ sisan différence ba de bɛ u ni baarakɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Vraiment gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ mɔgɔw bonya wa u b'a ne yɛrɛ wele tanti u bɛ ne cɛ wele tɔntɔn u baarakɛ bolo ka ɲi kosɛbɛ na 2 de bɛ ne bolo yan donc 2 to kelen o b'an ka baarayɔrɔ la donc 2 min bɛ ne bolo yan kelen occupé len a bɛ sanfɛla nettoyer ni dugu jɛra ni denmisɛnninw bɛ taa école la an b'a occupé olu ka école taga la n'olu tagara olu b'o occupé nettoyage la min bɛ taa sugu la après u bɛ taa n'an sanga na denmuso ni belle-sœur bɛ yan nɔ olu bɛ tobili kɛ problème t'u fan fɛ
ala ko tiɲɛ wallahi u bɛ ni y'u bila min na f'u bɛ perese k'a kɛ u tɛ hali se k'u ɲɛ kɔrɔta ka mɔgɔ lajɛ. A ka di mɔgɔ caman ye ka tɛmɛ agensiw walima u dɔnbaga jɔnjɔnw de fɛ u ka dudɛmɛdenw sugantiliw la. An bɛ donni min na iko bi. An ye ɲinini kɛ min bɛ tali kɛ denbamu kan. An ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Woloti o ka jugu ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Den bangeni o t'a bannen ye fo a ka ladon ka ɲɛ. Mara kɛcogo bɛ o la, den yɛrɛ minɛcogo bɛ o la yaasa a ka barika sɔrɔ. Denbamu an kana jɔn o la. Muso min bɛ den wolo bi ka den bamu fo ka taa taama o muso tɛ Bamakɔ tun. Den bɛ baarakɛlaw de kɔ la. Den ti bi don a masa la cogo di? Den yɛrɛ ba yɛrɛ kɔ y'a ka fura fɔlɔ ye. N'i ye si di den ma ka da i kɔ la k'i jɔ n'a ye o ye fura fɔlɔ ye. O mana tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a bamu bamuni nafa o ye hinɛ ye. I ye den min bamu a b'i sunsun de. I sunsun a b'i sunsun I nege bɛ n'a la. Foyi tɛ tin don den n'a masa ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ den bamuni k'a kɔ la masa kɔ la. Den ba kɔ o de ye den ka fɛn bɛɛ ye. Ni den I sɛgɛnna a kɔ la n'i ye sin di den ma ta ka sin d'a ma ta n'a tilala I b'a bamu I kɔ la. N'a sunɔgɔla I bɛ taa da n'a wulila I b'a bamu. Fɔlɔ an bɛ to tobi n'an den ye a b'an kɔ la ka taa na san n'a ye a b'an kɔ la. Musow bɛ ɲɔ susu n'u denw ye a b'u kɔ la. O bɛ kɛ gansan ye. I bɛ sɛgɛn kɛ ni den ye den bɛ barika dɔ sɔrɔ a la. Bamuni ye ko ba ye den ani ba ni ɲɔgɔn cɛ. Hali ni dɔw bɛ fɛ ka kangari gɛlɛn da u b'a fɔ de ko n'i ye I minɛ hali I k'a fɔ I bɔra I ba kɔ la ka bin. Kuma in ye kumaba ye wa a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Den ti bɔ a kɔ la a ba kɔ la ka bin k'a ka lafiya diɲɛ kɔnɔ. Kabi ye I b'a dɔn k'a fɔ den lafiyalen tɛ. Maa ba de I kɔ bɛɛ ye o I ko bɛɛ ye o. O n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na I ba o kɔ o de I ka sutura bɛɛ ye. E bɛ sutura kɔnɔ e bɔra ka bin lebu ma na wa. Ne ye den bamu I kɔ la n'a bɔra I ba kɔ la ka bin ayi den dɔw muso dɔw mago tɛ ko la dɛ. Muso dɔw bɛ den wolo la u tɛ diɲɛ faamu dɛ. I bɛ den bamu k'a sidi k'a ja den n'a ba cɛ maa si man ka to I den bamunan ka foni ka bɔ I bolo ka bin duguma. O den nafa kɔni e t'o ye kojuguba don. I bɛ dugu caman yaala n'o ye dɛ. I b'a da bɛɛ kun n'i m'a da jinɛtigiw kun I n'a da somaw kun olu si nɔ tɛ den b'e de bolo. Fɛn caman bɛ den ani ba ni ɲɔgɔn cɛ. Hali ni ko bɛ na den dɔw sɔrɔ a manamayira bɛ na ba dɔw la nka bɛɛ ka jateminɛ tɛ se a ma. Mais o tɛ kɛ na hali ni min gɛrɛlen don ɲɔgɔn na dɛ o bɛ kɛ na cɛmani ninnu de la ni miirila min na dɔrɔn après dɔrɔn o tigi b'a fɔ ko nin kɛra walayi o bɛ kɛ na. Ne b'a fɔ ko nin yɛrɛ kun kelen ne bolo I b'a fɔ ko n sugura de ko ne miirila nin na koyi n ko mais a kɛra n bolo I b'a fɔ ko n sugura de a bɛ kɛ na walayi bɛ kɛ na mais n tɛ se ka précaution ta sani a ka kɛ sani a ka kɛ n tɛ se k'o précaution ta. Kɛrɛnkɛrɛnyana anw bi denmisɛnw n'an bɛ nin bɛɛ dɔn den ani ba ni ɲɔgɔn cɛ an ka hakili to an baw la. Ne kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔ ba ye kelen dɔrɔn de kelen. Mɔgɔ ba de bɛ se ka I kisi fɛn caman ma. Mɔgɔ ba de bɛ se ka ko caman to I kama fɛnɛ. N'i y'o dɔn dɔrɔn I b'i ba lafiya I yɛrɛ bɛ lafiya. Ni taabolo ninnu ye wulibali ye diɲɛ kɔnɔ wa u tɛ kɔrɔbɔ. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bidon kibaru la min lasera aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ. An b'a fɔ aw k'an bɛ waati wɛrɛ. An ka sabu ɲuman ɲini Ala ye sabu ɲuman ye. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ yen ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati
walima minnu be n'u tɛ se ka sunɔgɔ. Sabu ɲuman ye wusulan bɔ, wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe, arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen. A ka nɛgɛjuru sira 79 02 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. Ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. Sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Sabu ɲuman ɲini Allah, Allah ye sabu ɲuman